Diko i k'a dɔn min ye labɛn ye a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sa i k'a dɔn maa caman labɛnna ka te da sigi te koyima i k'a dɔn y'o sigi ka bansa i k'a dɔn ka gɛrɛ arajo la i k'a dɔn kolo kalakan min bɛna bɔ an da ka se ka dɔn lamɛn na an b'a bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn i k'a dɔn kanu i k'a dɔn ayiwa foyi t'ale bɔ n'i ye maa min kanu ka ban baara banna dɔw b'an wele k'a fɔ an ye daba i ka nin jɛmu ka ɲi ka di kosɛbɛ i hakili ka bon ayiwa base ni hakili ka bon o tuma an na dɔ fara hali bi ɲinini kan Diko i k'a dɔn duwakun furanjɛ in na n b'a sɛgɛ ka fɛn caman kɛra kɔnɔ duwakun furanjɛ in na fɛn minnu kɛra kɔnɔ n'a hakili b'a la i k'a dɔn o de ye dankɔrɔba ye min ye sabali ka baba ye baba ni sisɔgɔ i k'a dɔn ale a taara lahara sabali de nɔnɔ wale busuru wale karangali skei ni ɲumanya n'a bɛ maa don arijinɛ na wallahi an dalen don ala k'a fɔ baba ye arijinɛ na maa don a fɔra an ba Asata de y'a fɔ ko kira y'a fɔ a ye ɲumanya ye jirisun de ye jiri in su bɛ arijinɛ soba kɔnɔ a bulu de bi fara kana diɲɛ na n'i ye jiri bolo in minɛ n'a m'a bila jiri bolo in bi t'i bolo fo ka t'i kɛ arijinɛ kɔnɔ maa ye sabula a ko ɲumanya o ye sɔnni de ye maa min bɛ mɔɔw sɔn maa min ka ɲi mɔɔw ma a jirisun de bɛ arijinɛ kɔnɔ dabiyakaw ka baba sabali den ba mariyatu den mɔɔw bi caman lakali barodaw la maa wɛrɛ de y'a f'u ye ne ta tɛ maa y'a fɔ n ye dɛ ayi ne y'a ye ɲɛ de la a kɛra ne ɲɛ na baba ni taara lahara jɔnkwala baba ni a ye waati jan kɛ gɛlɛya kɔnɔ farikolo yɛrɛ jagabɔli n'o ye farigan ye a tun bɛ farigan kɔnɔ a tun b'a ka so hippodrome na hali o waati an ye wulikajɔ caman kɛ ka cɛsiri caman kɛ ala de ta y'a yɛrɛ ye ni ɲumanya funiziriya n'o b'a to maa tɛ sa baba ni sisɔgɔkun tɛ sa futanga bamariyatu den k'i ka ɲaɲa dɔnkili duman tɛ dugukolo sanfɛ jaliw da ani ngaraw da min ma fɔ a ye maana duman tɛ dugukolo sanfɛ ɲamakalaw da min ma fɔ baba ye dɔnkili o dɔnkili n'a dari la sa i ka da la k'a fɔ dɔ de dari la n'o tɛ a bɛɛ fɔra baba ni sisɔgɔ ye k'i ka ɲaɲa kɔni maa ma lakali ne y'a ye ɲɛ de la n damana nɔfɛ ka taa Gambi an damana nɔfɛ ka taa Maka n damana nɔfɛ ka taa Chad min ni min kɛra ɲɛna o furanjɛ la n ye dɔ f'o la i b'a sɔrɔ ɲinɛna min kɔ baba ni yɛrɛ ka ɲumanya kun ye jumɛn ye Diko sabali ka baba a bi wari dili min kɛ hadamaden ma e bi nisɔndiya ni muguri min kɛ o de kun ka da ale yɛrɛ o de y'ale yɛrɛ ka plaisir ye mɔɔ na fɔ a ye jeliw de sɔn koyi a ye ɲamakalaw sɔn ayi baba ni ma kɛ sibe ye a y'a faso lajɛ a su jiginna avion de la a jiginna avion na pisi min kan ale de y'o dilan faso la so o so bɛ yen ko so ɲuman dɔw k'a bi filɛ baba ni ka so jɔlen don dɔw ko miliyari 200 dɔw ko miliyari 300 n tɛ n da don la a ye dabiya ci k'a jɔ k'a ban n'i y'a ye avion sera k'a su ta ka bɔ Bamakɔ ka taa jigin aéroport la baba ni ka ko dilanlen don sabali ka baba ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma hadamaden mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ i ka tɔɲɔ walima i ka degun sera dɔ ma ni maliyɛn min tulo bɛna ko baba ni ka tɔɔrɔ walima degun ser'e ma yafa ma ala kama i ka dugawu k'a ye mɔɔw ko k'u b'a ni dɔ da ɲɔgɔn ma ne ko tiɲɛ tɛ ko Kanga Musa u tɛ kelen ye Kanga Musa ye faliw ni sow ni ɲaamɛw doni sanu na Mali sanu de la ka taa n'a ye arabu jamana ka taa ni baba ni n'o nafolo kelen de bɔra arabu jamana na ka n'a ni farafina taa Senegal olu b'a f'i ye k'u y'a dɔn ka tɛmɛ maliyɛn kan taa Laginɛ olu b'a fɔ ko non ko Laginɛ ka don taa Congo Brazza olu b'a f'i ye ko a n'olu de ka surun taa Gabon
u b'a f'i ye ko ale de ta ye yen ye sora kingi ɲaɲa kingi ka ɲaɲa sabaliden nɔnɔ wali busuru wali maninkakɛ min a ɲɔgɔnna ma da bamuna kɔnɔ fɔlɔ dugo n ka kuma in faamu n bi bamanankan de f'i ye n m'a fɔ n k'a tɛ kɛ dɛ a ɲɔgɔnna ma da kɔnɔ fɔlɔ maninkamuso m'a ɲɔgɔnna da kɔ la fɔlɔ kingi ka ɲaɲa maa bɛ kɛ nafolotigi ye villa caman filɛ karisa ta don camion 400 citerne 70 filɛ nin bɛɛ ye maa kelen da ye ɔhɔ o bɛ mali kɔnɔ yan nka avion caman jɔlen filɛ dɔ filɛ Bamako aéroport la dɔ bɛ Gambie dɔ bɛ Sénégal o tɛ yen o ye maa kelen de ye mali kɔnɔ yan Baba Sura avion jɔ ɲɔgɔn da fɛ fo 20 avion sugu bɛɛ belebele ni fitini maa tala ni ndɔnvala nin bɛɛ kun b'a la hali avion médicalisé Baba n'a nana jamana in kɔnɔ ne y'a ɲɛna Gambie aéroport la Gambikaw ka président min bɔra ye Yaya Jammeh kun bɛ yala nɔfɛ de a b'a fɔ tonton ne ɲɛ o ye o kɛra fɔra ne ɲɛna tonton a b'a fɔ tonton de a b'a fɔ Baba ma ko tonton wa Baba yɛrɛ bi kan min mɛn a ka ca n y'a ye a bɛ wɔlɔfɔ k'a fɔ n y'a ye a bɛ anglais kɔni dɛ a b'o wɔrɛ ko tiga a bɛ kan caman mɛn dɔw n'a fɔ Baba ka wari bɔra yɔrɔ jumɛn ye o t'anw ka sira ye Baba ka wari bɔra yɔrɔ min o t'anw ka sira ye Baba ye mun kɛ wari la an b'o dɔn an bɛ dɔ f'o la sabali ka Baba a janajaw taara kɛ dabiya maliyɛn bɛɛ bɔra a kalama jama min y'a sogo doni a don ka taa dabiya des indicons ah voilà merde ça va me revenir Abdou il revient là dis-moi ce mot là inconditionnel voilà j'ai trouvé le mot inconditionnel maa min wulila ka taa dabiya ni o ma dɔrɔmɛ dun Baba la walima o ma Baba nafolotigi ye o de ka ca ala k'a bɛɛ sara maliyɛn bɛ maa ka ɲuman dɔn nka maa caman bɛ yen i b'a sɔrɔ sabali ka Baba ye ɲuman caman ko ye walima dɔw ye wari yɛrɛ suɲɛ ka kɛ nafolotigi ye a ka wari la mɔgɔw t'a fɛ u ka dɔn o t'anw ka sira ye nka ala b'o dɔn maa ba kelen taara banni na olu taara mankutu kama n'o tɛ Baba ka dɔrɔmɛ kelen ma deli ka co olu kɔnɔ maliyɛn fanba bɛɛ ye Baba ni hinɛ minɛ a faatulen bɛɛ y'a hinɛ minɛ dɔw yɛrɛ y'a fɔ n ye daba ne yɛrɛ ma deli ka Baba ni ye nka e ka kuma in yɛrɛ sababu ye ne y'a dɔn a ye min ni min kɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma kingi ka ɲaɲa ni maninkakɛ in de ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dugukolo sanfɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a ye min di fantan ma ka sɔrɔ dɔnkilidala tɛ maanabɔla tɛ fɔlikɛla tɛ o de ka ca ba n'a si ye Baba ni sɔgɔtara lahara Sidi ka bɔ o babu kɔnɔ n y'a f'i ye n ko an dalen Makan ka bɔ Jeda ka taa Makan kilo 100 hakili la a t'o bɔ yɛrɛ bitigibaw de bɛ sira la n'a y'i ja i b'i jɔ ka tapi san n'a y'i ja i b'i ji san n'a y'i ja i b'i jɔ sira la ka dumuni san minnu taara Makan n bara ka min fɔ olu b'a dɔn anw ma 53 b'a nɔfɛ an sera yɔrɔ dɔ la yana an ka se Makan ko an k'an jɔ bitigiba dɔ da la alimentation belebele mobili bɛ se ka remorque bɛ se ka don alimentation kɔnɔ ka munumunu an donna da fɛ dɔrɔn alimentation tigi y'a ɲɛ arabu don a pɛrɛnna farafin maa 53 jamakulu finma bɛɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka na ninnu ye fantanw ni dɛsɛbaatɔw de u bɛna bitigi kɔnɔna in fasa u se ka foyi sa a dimina a bɛ to k'a fɔ arabukan na ko yala ko an ka taa yen fɛ fan fɛ minɛn minnu da ka di n'o ye farafin minɛn u bɛ yen fɛ de an ka taa yen ne taama ɲɔgɔn Si Solomani n y'o kɔri n ko Sisolo i ye arabukɛ ka kɛwale in ye yan n ko Baba ye fiɲɛ ta dɛ a dimina wa n ko a bɛ ko kɛ yan gɛrɛnna kana to a ka kɛ i kɔfɛ maa k'a lakali ye kingi ka ɲaɲa mɛ min f'i ye an tor'o la sabali ka Baba an tor'o la an ye munumunu salo kɛ arabukɛ bara k'i bolo ɲɛsin fan min fɛ ko an ka taa ye a y'i cɛ a kɛra cogo di fɛn dɔ mankan bi bɔ dɛ na
Alors ngo Sisolo kinga nyanya abina kabako lamaya mi madelika ke mi madelika me e ki inye e ka fleli ke bani ambe baro kunzoro Bamako nandara Bamako ambi nya foli ke Bamako ko yi ngo mi ngara nya na mbo de fo mama ni lakala nyi arabuka do blaka na afanya ko angata yeve ko mina minu daka de kosobe ko bi yeve baba yi nya shi koloshi bi nyanye maka dloku bi nyanye maka salitabu yere bi nyanye maka irido ni aiwa ngi nga olu be nyanye maka min daka gele ka kuma surunya diko min daka gele dloki no e wahabiya furukiya jemani nunu adobe watan fla watan duru baba taro kilenda ko chema ko ne jole aya dafo chebara ki kunlo firifiri ako min bi bolo magasin kono min bi bolo yoro were ba be fara nyanga nya besa unana to ayi yelama ako c'est vrai ko hotel min bi gambi ko o yirido ere hotel min bi gambi yirido kunganga sa yirido qualité uya suma kana to wahabiya furukiya jemani min ganya be watan flatan uyu cheka na to sali tapi koloshi bref unana to ko cheka calculer ne ka jete la wari mbena 273 millions CFA 273 millions CFA wari mbeno manga jete la ma fla ba no fe saki bubulo saki falido warla tep doye dolari doye eroe atoko di chedo garde corps do ndaye magan wari biye bulu banyi ay bulu kata chedo kuma no fa dona manga ko joni chedo mamba joni girna kana saki da tabalka ko pap dollar panati we war calculer abbe dollar hakem ma ya boka di ne orobe ne machine a calculer boka calculer 273 millions ka war da ka di surake ma joli nyina minina surake tara ka beta war bla keshu kono baba grina ka fengere jira aka barakelo bula no fe patron che imbaraka fe do nyini de it abaraka fe do ngalika akabi mununu ka segedara boraka bi sa popo ne baba sala ya musani nyanya fora maratubula promo alatinge nyanya fora bakari da bitigi la soraba mutango idume fata kala batina ma galaginde ma kere Allah yo Bambi mini ni bagala mini kuma finga na ni polisiye sorade filade sorade dawla di bala made akara kawai bala sotumami nego krafe bala mi vla ka dongile da ako baba de dawla dalema sabula baba folo kile ka son dawla yela la o chen ni dongile mi vla ni ka fo bala bi so domi ado kera nyana o ya sora anye kile tani flake shuwoshu na nana baba karola anda to mba sura bala kileme ka tesi bala ete de sigi dala sabula mati mo maso akado gardien maso bafinga baba yerebi nyamakala kadon abi nyamakala kadon abame tagara musoma tagara kema bafinga ni fodi mama amade yo ako bala mason ka don au mason bala ka don dondala yaro ale ka ko be chauffeur de dondala vers 3h 4h du matin baba bora kenema garikoro na taroro me bebi bula no fe garikoro bi bula no fe aitama bala sigilembe il est inspiré chauffeur na sigira be courageux abaraka ka temi sura yela ka fle yele de kan nogama wabi Allah yo kafe ikadon ado aitama aklobe kura manga na yoro jafa ay tori kani jo bala ko fe bala be kura fola akondo
mun de kɛra bala ko kɔrɔ bɔra ka bin o bala ko kɔrɔ n y'a ɲini don o don n b'a ɲini ka don ma sɔn ka don a ye a ka garde corps min occupé don da la a y'o wele sini sufɛ b'i cɔ nin ka don bref bala donna a don su jeli minnu bɛ yen u y'u ban ka micro d'a ma a yɛrɛ y'i to kɔfɛ ka weleli kɛ k'u ka micro di bala ma k'a ka kelen fɔ bala ye kelen fɔ a ye 5 d'a ma 5 millions o don y'a sɔrɔ kabini ala ye bala da a ma deli ka 40,000 sɔrɔ sumu na o 5 a ye min ye bala ye bala y'a dɔn sabula a taara Amerika a ye so jɔ bi a ye fɛn bɛɛ kɛ ni 5 in ye. Nengo kɛra fɛn i k'a dɔn nin ye an ni yɔrɔ ye Baba ni Ngɔla ni ala ni kira sɔnna taalen ɲɛfɛ i k'a dɔn an n'a lajɛ hali bi ko dɔw bɛ ka se k'olu ɲɛfɔ k'a bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn i k'a dɔn kɔsɛ in na an y'a ye i k'a dɔn maa caman ye Baba ni foto ta a tɔgɔ di Abdou a ka fɛn in tɔgɔ di Facebook i k'a dɔn k'an kumakan ni fɛnw don a kɔrɔ maa caman y'an wele k'an tanu Baba ni yɛrɛ fatulen maa dama yɛrɛ min ye ne yɛrɛ wele ka bɔ Mali kɔ kan ni Mali kɔnɔ ka dugawu kɛ ne ye i k'a dɔn a barika bonyana kosɛbɛ sabula o y'a jira k'a fɔ nɔrɔlen kun don Baba ni na Baba ni ko kun ka di n ye kosɛbɛ n b'a da mɔgɔw tulo kan ne ba de y'a fɔ n ye Jeli Manja Kuyate a taara lahara a ko maa ma deli la ka ɲuman k'i ye siɲɛ kelen i kana k'a ma fisiri wale ye Jaliden dacogo de ye nin ye maa ma deli la ka hɛrɛ k'an ye siɲɛ kelen an di kɛlɛ hali n'i ye n gɛlɛ n ti sɔn i fɛ kɛlɛ ma ni ne ni Baba ni kun tora ka ɲɔgɔn ye ni n tora ka taa bɔ a ye a b'a fɔ n dɔgɔ Tunkara kɛni e yɛrɛ kɔni ala de b'i sara dɛ ala de b'i sara ma foyi k'i ye n ko Baba e ma fɛn kɛ ne nin bɛɛ kɔfɛ e ye 18 di ne ma don min o don y'a sɔrɔ kabini ne wolola wa n ma deli ka 1,000,000 sɔrɔ n yɛrɛ ye o 18 n ye du san na kabini n ye 1,000,000 minɛni daminɛ o don fo bi ala diɲɛ don o don n bɛ 1,000,000 minɛ n k'e ma fɛn kɛ ne a bɛ yɛlɛ dɔrɔn a b'a fɔ Tunkara min man kan a b'o de fana ma ko Tunkara min man kan e kɔni ala de b'i sara dɔrɔn ala de b'i sara i bɛ ko kɛla i bɛ ko fɔla n b'a bɛɛ mɛn ala de b'i sara e dun ma fɛn k'i ye dɛ ma foyi k'i ye n ko walahi i ye fɛn kɛ sabaliden i ye fɛn kɛ n ye sisɔgɔ ala ka hinɛ na ala ka yafa kama n'i ko kɛrɛfɛ i k'a dɔn duwakun furajɛ in na n y'a f'i ye an hakili tora ko minnu na i k'a dɔn o ye ko 2 fo 3 ye i k'a dɔn n bɛ min da nin kan o de ye général capitaine Amadou Aya Sanɔgɔ maa caman n'a fɔ ko Amadou Aya Sanɔgɔ ka ko ka gɛlɛ Daba Tunkara ma ko walima a ye coup d'état kɛ Daba Tunkara terikɛ la Amadou Tumani Ture ATT k'o de ye n bila k'o tɛ k'o finjogo ani k'o manamana cogo tɛ kelen ye ne y'a fɔ a ye ni maa min hakili b'a la 2012 an ye waati jan kɛ kuma ti maa da ni kumana tasuma bi don i la hali ATT pasa a tɛ ku maa na ka a jouer radio la ala ni siran ani kamana guwa fɛ mais a ye ɲininkali kɛ coup d'état in na ne y'a fɔ n ko coup d'état ma ɲi jamana ma ATT ko yɛrɛ tɛ maa min ka fanga tɔ kalo 2 kalo 3 a bɛ bɔ a la n'i taara coup d'état ko la i ma coup d'état ko la i ye coup d'état k'i yɛrɛ de la i ye jamana de ci an kɛlen ka kuma da sɔrɔ ni fiɲɛ bɔ da sɔrɔ la an bolo an kumana effectivement n'i y'a kɔlɔsi san 2012 Mali ji ye jigini min kɛ dingɛ kɔnɔ fo bi an bara ka jigi tout mon problème c'est ça n tɛ a y'a dɔn Seku ka don n dɔgɔnin bi sɔrɔ a ma deli ka kojugu kɛ n na a ma deli kɛ n dɔɔrɔ mais jamana jɔli kuma ye wajibi ye an bɛɛ kan ka kuma personnellement a y'a ne ma rien fait je le connais même pas kabini ala in da ma deli k'a ɲɛ na ni télé tɛ et pourtant mobili kun na journalistes ta don o don maison de la presse la n yɛrɛ welela ko an ka taa conférence de presse la Kati ne ko non ko ne tɛ taa ko cɛ e tɛ taa mun na ko non ne tɛ taa n ko parce que cette histoire là n ko a mɛ ne kun minɛ vraiment c'est un truc bilikanboli de ye nin ye a labanna n da in na dɛ alors kuma t'o nɔfɛ kuma bɛ min nɔfɛ tile 2 in na i k'a dɔn capitaine général Aya Sanɔgɔ bɔra
a bilalen kɔ kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ k'a nɔ tɛ minɛ mais nɔ tɛ minɛ min na mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ n'o ma fɔ walima n'o fɔra ni mɔgɔ m'o faamu a ma fɔ ko aya ma maa faa koyi a ma fɔ ko aya yɛrɛ ye maa faa koyi o ɲɛ ma dɔn a fɔra de ko jamana bɛn a n'a kelenya kama maa minnu zɔmɔw bɛ yen n'o ye awa bere rouge mɔɔw ye minnu zɔmɔw sara walima u ye degun sɔrɔ wari dɔ dira IBK ka tile la k'a d'u ma ka so d'u ma u ka denw bɛ yen k'o tila k'olu ta k'u don baara la k'u ka kɛ sabaliba ye k'u ka yafa o de la kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ ko dɔnminɛ ma kɛ n'o tɛ a ma fɔ a ma maa fa walima a ye maa fa o ma fɔ bon ni i b'a fɛ jamana min ni bɛn ni kelenya ka don a kɔnɔ tiɲɛ don yafama an ka ɲinɛ kɔrɔlen kɔ an ka kow datugu ɔhɔ o bi ɲɛ kɛ o bi kɛ jamana kɔnɔ o bi ɲɛ o ka kan ka kɛ karisa jalakira a ye nin ko minnu kɛ an b'a datugu ni nin ye maa minnu zɔmɔw bɔnɛna n'o tɛ a t'u u ni sara tɛ o a t'o bɔ o de la u ko min ma to a ka na plaignant o ma sɔrɔ ɔ kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ o tuma kiiri ka bila o bolo kan sabula jamana yɛrɛ de ye wulikajɔ kɛ n'o kɛra ni hakili ka bon n'o kɛra n'i b'a fɛ hali bi jamana ye min ju tigɛ jamanadenw ka bɛn n'i y'o faamu i bi taama o bolo kan o taama bolo kan ye jumɛn ye o de ye i yɛrɛ bi sabali k'i dadi i bi sabali kuma dɔw bɛ yen a b'i kɔnɔ i bi sabali i t'o bɛɛ fɔ kɛnɛ ba kelen bɛ yen i man ka y'o bɛɛ kan ka da ku caman kan i bɔra i taara faso la Segu mɔgɔw b'i fɛ kɛ mɔgɔw fara k'u ɲɔgɔn kan k'e bi taa kuma hali n'i ma ɲɛ i bi mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kuma porokotolen dɔ bɛ yen i man k'o fɔ o kuma ye jumɛn ye ne ka jala ne bi taa nin kɛra nin bɔra i bɛ farati kɛ i bi laban maa minnu yɛrɛ y'a ɲini jamanadenw ka bɛn i bi laban k'olu nimisa o de la ne ko a ma ɲɛ ni ne kun ye Amadu Ayasa nɔgɔ ye jama bɔra kɛ n kun bɛ n faso la ani ce ani baraji min ye jamana in sɔrɔ ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an minnu ni a ye n dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n bɛ dugawu k'a ye a fana ka dugawu k'an ye nin ɲɔgɔnna balo wɛrɛ ala k'an kisi a ma ala ka Mali kɛ Mali ye ala ka jamana jɔ ala ka jamana kisi ne ka kuma fa n'a ba filɛ nin ye hali ni bɛ min kɛ sa n'o kɛ dogodogonin na ni bɛ min ɲini n b'o ɲini dogodogonin na maa wɛrɛ kɔni da bɔ a kalama nka e ka bɔ diɲɛ maa k'i ye jango u ka diɲɛ laban kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen i ka o y'a cari diɲɛ fa bɛɛ fɛ o de ye ne fari fa kosɛbɛ o fana bɔra kunnafoni di sɛbɛnw na Duwaku furanjɛ in na ko aya kun man ka bɔ hali n'i ma ɲɛ bɔli kɛ i bɛ wale ɲuman dɔ kɛ ɔ nka kuma porokotolen dɔw bɛ yen n'i ko politikimaw walima maa dɔw bɛ yen olu b'a fɛ armée ka fara ala k'an kisi armée m'a fara ka ban armée min bɛ nin cogo in na n'o farala ka ban o tɛ ko yɛrɛ bannen ala m'an kisira Amadu Ayasa nɔgɔ Général Jala anw ma kalan anw bɛ min dɔn jalako la maa min ye cɛya kɛ i ye wulikajɔba kɛ ni o jala bɛ ta ka d'i ma ne ɲɛna a bɛ kɛ ten ɔ nka jala in sɔrɔla cogo min Général Jala sɔrɔla cogo min o kɛra malidenw ɲɛna o y'a sɔrɔ anw de denmisɛn an gwalen don ka wuli Mali sɔrɔdasiw k'u taama ka wuli ka kuma Mali sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ ka dusu d'u kɔnɔ ka fanga d'u la ni ne kun ye aya ye ne bilalen min filɛ nin ye ka bɔ kaso la n bɛ avion de ta fɔlɔ walima n bɛ mobili ta ka taa kɔrɔfɛla la fɔlɔ ka taa munumunu kɛlɛda la k'a lajɛ min ni min bɛ yen cɛdenw minnu bɛ yen min ni min b'u la mun ni mun bara k'u jɛ o ye bɛn ni kelenya o y'o tamasiyɛn ye bon a b'a dɔn Mali faama caman bɛ yen maa minnu b'u kɛrɛfɛ u tɛ se ka kuma ɲuman f'u ye
u tɛ k'u ladi k'u bila sira ɲuman kan u kan ka min kɛ min bɛna ni jama hakilina ye min bɛna ni bɛn ni kelenya ye i k'a dɔn hakilila o y'o de ye olu yɛrɛ tɛ caman dɔn i bɛ k'a ka fanga yoriyari ka taa suru foyi tɛ maa minnu b'a kɛrɛfɛ u tɛ tiɲɛ fɔ a ye u tɛ kangari da k'a ye u t'a fɔ a ye nin man ɲi nin ka ɲi kana nin fɔ kana nin fɔ taa nin yɔrɔ in na i kana taa nin yɔrɔ in na ni ala y'i kɛ ɲɛmaa ye walima ka fɛn dɔ d'i ma ni jɛɲɔgɔn ɲuman ma sɔrɔ i la i bɛ laban ka keleku amadu aya ala k'i kisi nin ɲɔgɔn na wɛrɛ kuma fɔli ma nin disigosi ko ninnu ala k'i kisi a ɲɔgɔn na wɛrɛ fɔli ma jamana kelen do kolo kelen n'a fɔra ko yafa ka kɛ yafa bɛ kɛ o san 1991 26 mars yafa de kɛra o yafa de kɛra o de ye ko in zenimaw ATT ka coup d'état yafa de kɛra o coup d'état min kɛra IBK la yafa de kɛra o de y'an zenimaw a ka di jɔnni ye bi jamana in ka kɛ tasuma ni awa i k'a dɔn bɔnɛ kɔnɔ a man d'an si ye sɔrɔdasi wo gendarme wo polisi wo mɔri wo arajo kumakɛla wo jamana bɛɛ n'a kelenya de bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ ka ninakili ka ɲɛ an ka denbayaw ka hɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛw ka hɛrɛ sɔrɔ donc an bɛ kuma minnu fɔ maa juguya kan tɛ dɛ ladilikan don o kɛrɛfɛ i k'a dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn baabu i k'a dɔn sabanan kunnafoni minnu bɔra dɔgɔkun furanjɛ in kɔnɔ n'an y'an da don a la k'a maana arajo jɛkafɔ la o dɔ ye imam mahamud dikko a ye bonyaba sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn arabuw bɛna yɔrɔ dayɛlɛ ka a to a la min bɛna kɛ ayiwa kafo yɔrɔ ye kafo min n'a bɛna ni bɛn ni kɛlɛ ye jamana kɔnɔ o ka ɲi o ye ko ɲumanba ye n bɛ min fɔ n b'a fɛ mɔɔw k'a faamu ne ye min ye sɛbɛnw kalannen kɔfɛ n y'a ye Usman Madan Sherif Hayidara k'a ka den ni Basa den laban in na a ka kuma man jan nka a ye kuma dɔ kɛ dɔgɔkun furanjɛ in kɔnɔ kuma in ye ne hakili minɛ kosɛbɛ n ye n sigi ka miiri kuma in na n ko est ce que kuma in fɔra ani hakili min fɔra ani kuma in fɔra ka taa taabolo min na est ce que maliyɛn caman bɛ yen minnu ye faamuyali sɔrɔ a la diko i ye n ka kɔrɔfɔ in faamu wa Usman Madan Sherif Hayidara ko a ko a kanubaw kalandenw u k'u labɛn perezidansigi setɔ don ni perezidansigi sera a bɛ maa min fɛ a bɛ n'o sugandi i ye kuma in faamu wa il se trouve que en au même temps o waati kelen min ye Badalabugu alimami ye a bɛ labɛn na a bɛ wuli ka jɔ la o dogolen tɛ maa si la o tɛ juguya kuma ye o tɛ kɔrɔfɔ kuma ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ alimami Badalabugu alimami i k'a dɔn politiki kɔni a taabolo ɲuman dɔ b'a yɛrɛ bolo bi fura t'o la a yɛrɛ b'i kanbɔ wa walima a bɛna maa sugandi wa n'a ma ɲɛ hali o bi kɛ ala k'a kɛ ne b'o ɲini ala fɛ ya rabbi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Diko bi maa sugandi k'o ka kɛ Mali président ye ala k'o ni Usman Madan Sherif Hayidara ta bɛn u maa fila bɛɛ lajɛlen ka taa bɛɛ cɛ kelen kan ko u b'a fɛ nin de ka kɛ président ye mɔgɔw ka voto ye o ye ne k'a ladeli ye n'a ma kɛ maa kelen ye fɛn jɛjuguba ne Hayidara ko karisa Diko ko karisa ko ni maa fila bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ boloda président sigi bunaku kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko ɲuman tɛ bon an minnu bɛ kuma ni ayiwa taa ka segi la anw de b'ara ka kow juguya anw de b'ara ka kow gɛlɛya nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen ye ala ka maa ye an fɛ nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen bɛ ala ko kuma de fɔ u bɛ ala ka ci de la u bɛ ala ka baara la yalima ni maa fila bɛna bɛn kelen kan wa o ɲininkali de bɛ ne bolo o sigasiga de bɛ ne na n'u bɛnna kelen ma Mali jara n'u bɛnna kelen kan
wallahi gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn a gɛlɛya banna sɔrɔdasi ko wo a polisi ko a baara ko a ŋanamunŋana a banna n'u fila bɛnna kelen kan mais si jamais u fila ma taa bɛn maa kelen ma o kɔlɔlɔ ka jugu politikimaw ta ye mais je te dis diinɛmaw bɛ se min na politikimaa tɛ se a la jama min bɛ diinɛmaw bolo a tɛ politikimaa bolo Imam Dicko la n'a ye wele da kɛ i k'a dɔn fɛn avenue de l'indépendance kan sa hadamaden min bɛ bɔ a ka ca maa 1,000,000 n'a ko sini mɔgɔw ka bɔ maa 1,000,000 b'a laminɛ Ousmane Mané Chérif Aïdara lajɛ n'a ko sini mɔgɔw ka 26 mars minɛ maa 300,000 bɛ 26 mars minɛ alors ça c'est des poids lourds et ça c'est très important ne ka jateminɛ kɔni y'a ye k'a fɔ ni cɛ fila ka bɛn kelen kan o de bɛ fisaya jamana ma n'u ma bɛn kelen kan a kɔlɔlɔ ye min ye y'o dan nɛgɛw kɛrɛfɛ ne bɛ miiri nin bɛɛ la sini c'est à dire que sini kuma de don n b'a ka sini kuma de f'i ye n'u ma bɛn kelen kan hali ni dɔ ka candidat de passera ni o ka ale ma sɔn namara de kɛra a la c'est des problèmes mais non supposons que nin ye nin candidat in ta nin ye nin candidat in ta nin ta de passera ni dɔ in ko non ko a ma passé namara kɛra na walima nin yɔrɔ in yuruguyurugu kɛra la ah non maa minnu b'u nɔfɛ a tɛ ɲɛ dɛ donc maliyɛnw kabini sisan an ka wuli ka jɔ boloda an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an k'u bonya an k'u nɛgɛ an kana tugu olu kɔ mais an k'olu de nɛgɛ u ka tugu an kɔ tugunko ye mun ye u hakilinaw ka kɛ kelen ye u taafaw ka kɛ kelen ye u ka kɛlɛ ka kɛ kelen ye u ka maa ka kɛ kelen ye n'o tɛ ninnu mana bɛn maa ma kan wallahi Ousmane Madani Chérif Aïdara ni Dicko n'u bɛnna cɛw cɛ ka Dicko k'e to technicien na n'u fila ko e ka kɛ Mali président wallahi fo ni Ala yɛrɛ de ko k'i tɛ k'a ye n'a y'i fa yan'a don cɛ n'o tɛ i bɛ k'a ye Ala ka sababu ɲuman kɛ jamana in ye Ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ ma Ousmane Madani Chérif Aïdara dɔnnikɛla don Badalabugu Alimami dɔnnikɛla don nka se bɛ Ala ye k'u fili dɛ se bɛ Ala ye dɛ u n'u ka dɔnni n'u ka fɛn bɛɛ Ala bɛ se k'u bila fili la Ala kan'o kɛ ya Rabbi Ala kana ni cɛ fila fili Ala kan'o kɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn an bɛ se ka na kuma so kɔnɔ baabu laban i k'a dɔn o de ye nin wariko kuma in ye ni hakili b'a la kiiri caman kɛra jamana in kɔnɔ ka taa ka segin kiiri min n'u k'a ma ko équipement militaire an y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn dɔgɔkun furanjɛ in na kunnafoni sɛbɛnw kumana ko ŋanamu ni nkalon ni namara ka bɔ ko la a fɔra ko surfacturation kɛra c'est à dire que sɔrɔdasi minnu zana ko a wari kasabi jamana janfara ni ka wari caman bɔ jamana kunna ko in bi sen n'a mɛnna dɛ kiiri kɛra u y'a kari kiiri laban min kɛra u k'o de ma arrêt numéro 13 mars kalo tile 15 chambre criminelle cour suprême o y'a kari k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni sika kelen kun t'u la k'a fɔ u ye jamana wari ŋanamu dɔn t'u la bi dɔn t'u la sini sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a ɲɛdɔn bon ni nin fɔra a bɛ bonya hakili ma mais n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i y'a dɔn a fɔra ko sɔrɔdasiw ka minɛnko in ka ca mais minɛn min filɛ nin ye marifa tɛ marifa ma sa ninnu bolo ka di an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn mobili de don mobili minnu feerela armée ma jagokɛlaba min bɛ yen n'o ye Guillaume Star Amadou Bayiba Kuma ale de ta ye Guillaume Star ye mais ko in bɛ kɛ kuma min minisiri saba bɛ yen a fɔra k'olu bɛ ko in kɔnɔ a don minisiriw kun don Bube Kamara ani Fili bon
Mais seulement, il y a un amalgame où il y a quoi nyami nywana. Parce que n'a fɔra ko Guillaume ye mobile feere armée ma ni kuma in dana o dɔrɔn ma k'a ɲɛɲini kiiritigɛlaw bi taa fɔ an y'a la mais u labanna ka na fɔ ko équipement militaire o m'u bɔ bilen dɛ président ka avion IBK ka avion min sanna u tilala ka n'o fana don nin na k'a sɔrɔ ninnu tɛ avion feerela ye olu ma avion in feere olu m'a commandé mais avion bi commandé tuma min avion bi sa tuma min Bube o ye ministre ye Mamadou Camara o ye ministre ye Fili ye ministre ye. C'est deux affaires diamétralement opposées. Kiritigɛlaw y'o de dɔn kɔsɔn in na. Ninnu m'a ɲini ko kiri ka kɛ bilen koyi. Kiritigɛlaw yɛrɛ de ye kiri ta k'a lajɛ sa. Ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a bɛɛ ɲɛdɔn k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na. Équipement militaire, ça c'est une autre affaire. Maa dɔ y'o kɛ. Mobile minnu feere la, je crois kabini c'est en 2012-2013. Ça c'est Guillostar. À l'époque, Kanyasi Kounye IBK ka conseiller technique. Tu as vu la chose. Affaire Imbarka nana boya. Anga ma nyini politiquement ka janva ni cadre yɛrɛ ka janva parce que ni ye marché ke bi jamana ngono c'est un problème. Ni ye marché ke jamana kono. Diko eni ne be marché do nɔfɛ. Marché nga dinama. Ni ne marché exécuté. Fururu fo ka taa fɔ wari sarala. I b'a ye mankan bɛna wuli a la parce que i b'a sɔrɔ cadre dɔ bɛ yen o ye baara nɔgɔya ne ma walima o ye n ka sɛbɛnfuraw ɲɛɲini a wari sarali ni fɛn k'a nɔgɔya cadre wɛrɛ min bɛ yen o b'a fɔ ko wala ne ma kɛ dangaden ye nin ye dɔ sɔrɔ ne ma fɛn sɔrɔ o tuma ko in jɛlen tɛ jagokɛla caman de bɛ lagosi nin b'a la n m'a fɔ sonw tɛ yen dɛ jagokɛla dɔw bɛ yen o sonw bɛ yen ça on connaît u bɛ yen. Mais commerçant sani feere ne mogo bɛ nin micro in na n bɛ micro feere ma 1000 nzɔna jamana b'a fɔ kuma nzɔna k'a san i ka nana ye n b'a san 1000 la où est le problème ka kuma surunya alors min ye ni Guillosar ka problème n'o ye Amadou Bayiba Kuma ye kiiritigɛlaw de ye kiiri tigɛ olu mana u ma avocat bila u ma ɲini kiiri ka tigɛ kiiritigɛlaw de ye kiiri tigɛ k'a fɔ nin ko in yɛrɛ de ka ba tɛ sa a ɲɛ ka dɔn a jirala k'a fɔ mobile minnu feerela o sanja ani équipement militaire tɛ kelen ye ani avion zango tɛ kelen ye affaire kelen tɛ u y'a bɛɛ bugɔ ka don ɲɔgɔn na ka taa da maa kelen ko ka sɔrɔ kelen tɛ hali bi n'a ka bi Mali kiiritigɛla dɔw bɛ yen u b'u ka baara dɔn ni y'u t'u yɛrɛ ma u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka baara k'a jɛlenya k'an ka foli b'u ye donc o kɔlɔlɔ kɔnɔ Mohamed Kanyasi ye kungo sɔrɔ Amadou Bayiba Kuma Nuhu Kuma Soumaïla Diaby Nuhu Kuma ani Soumaïla Diaby olu ye mun sɔrɔ a la Allah wallahi n bɛ min fɔ n bɛ nin cɛ fila dɔn kabini an denmisɛnnin Nuhu Kuma ta kɔni ale ye Amadou Bayiba kɔrɔkɛ de ye fakile bakile u dakawuli teri ye Soumaïla Diaby ye allo cɛ Africa comptable de a ka facture dɔ dilan ka taa nin wari minɛ joona parce que ne yɔrɔ ka jan voilà son problème ko a t'a dɔn marché kɛra min ni min don i connaît même pas Soumaïla Diaby ɲɛma dɛ nin fɛn ninnu natɔ dɔ ka bɔ Kati e bɛ yen nɔ awɔ bon a essayé k'u escorter i n'u ka jigin ɲɔgɔn fɛ de n ka minɛnw de don quoi est-ce que c'est la peine de k'a b'u ɲininka mun minɛn don walima a bɛ taa yɔrɔ min ya non on est commerçant i ka minɛn nana ne bɛ Kati minɛnw dɛmɛ ka jigin et voilà lui aussi il a eu ses problèmes donc en un mot cadre bi ɲɔgɔn ɲini politique mɔgɔw b'a fɛ ka nkalon da ɲɔgɔn na dɔ ko nin ye wari sɔrɔ ne ma wari sɔrɔ o nganamu voilà deux trucs qui sont diamétralement opposés kelen tɛ président ka avion sanni nganamu ni ngalon min kɛra o la président yɛrɛ ye da dɔ fɔ premier ministre ye da dɔ fɔ ministre des finances ye da dɔ fɔ a si ni si tɛ da kelen ye mais c'est pas Guillosar qui a vendu l'avion non c'est pas la même affaire donc Mali kiiritigɛlaw bɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn bi u y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ affaire tɛ kelen ye u k'u bɔ ɲɔgɔn na mobile minnu nana Guillosar fɛ n'u y'a yɛlɛma k'a fɔ ko équipement militaire
équipement militaire n'o fɔra samaraw b'a la marifaw b'a la cuillères b'a la sɔrɔsiw mago bɛ se fɛn bɛɛ ma fɛn kelen de don trop donc bi alhamdulilahi rabbil alamin donc d'où là u yɛrɛ kun y'a ɲini k'a fɔ u bi jamana ɲangi nka ma d'a la n'u b'o kɛ ma d'a la n'u bi jamana ɲangi sabula toi tiɲɛ ka nkalon da i la ka ŋanamu da i la jamana min bi komi Mali sɔɔni bi kɛ Mali kɔnɔ o ŋanamu kɛ Mali kɔnɔ hali sini suyati min bi feere 100 k'a kɛ 1500 ye o bi kɛ o an b'olu dɔn an b'o bɛɛ kalama mais ni affaire in de kun t'o ye Dawuda ka bɔ Musabugu Dawuda kɔri baasi tɛ yen ayiwa émission taabolo a ɲɛna kojugu a diyara n ye an bɛ k'a lamɛn tabarikala Dawuda merci bien awɔ ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ ala k'o kɛ ya rabi Allahu ami awɔ an bɛ Diko ni Ayidara ala k'u bɛn kan kelen ma ala karamɔgɔkɛ n'o kɛra wallahi jamana an b'an biri ka sanu tɔmɔ dugu in kɔnɔ yan Say 73 33 56 Radio Mancha FM Ansu Mba somɔgɔ bɛ di jɔn don Jara monsieur Jara ka bɔ Yirimajɔ Jara bisimila merci bien Jara merci bien o tɛ kɛlɛko tɛ ala m'o kɛra ya Rabbi Jara merci bien jɔn don Dabalwa iyo Dabatungaranintu somɔgɔw ka kɛnɛ Gawusu Tarawele Dumanzana Nafaji Gaston de fer ouais ça va kan jumɛn b'i da an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn o diyara n ye Gawusu an b'i fɔ ala ka tija ni kɛnɛya d'i ma amina ya Rabbi Allahu ami i baara mun kɛ fasoko la an b'i fɔ merci bien Gawusu merci bien i y'an la kati bi quoi Birewale ala ko Birewale place kɛ a jinɛ kɔnɔ mɔgɔ ye ɲuman in kɛ ani Sisolo Manti ni ma fili an ma a san 20 ni kɔ dan na ne tɛ bɔ dɔn wallahi mais i ye ɲuman dɔnni mɔgɔ kelen tɛ dɛ i ka ɲuman dɔn ɲuman mɔgɔ ye ɲuman kɛ caman ye dɛ anw fitininama kun don hippodrome na mɔgɔw kun bɛ ci a ka bulonda la i y'a fɔ cogoya min na anw tɛ ko dɔn yɛrɛ mɔgɔ tɔgɔ kɛra fan bɛɛ a ye ɲuman mun kɛ ka mɔgɔw ta ka bɔ Congo anw tɛ ko dɔn e daba y'a fɔ o kɛra ani Sisolo Manti a ye jamana in ɲɛnajɛ ala ma ɲinɛ n'a Seydou Tarawele la ya Rabbi ni fasojɔ ye merci bien Gaston merci ma fili Seydou ka bana sɔrɔ la a tagatɔ k'a ye terrain kɔnɔ ka kɔna kɛ marifatikɛ cɛ a kɛra ten gouvernement taw sara mɔgɔ si t'a wallahi daba an bɛ foli le kɛ merci Gaston ala k'i ɲɔgɔnna caya jamana kɔnɔ ya Rabbi Allahu ami i ka analyse an bɛɛ bi dugawu de kɛ anw kɔni an yɛrɛ kɔni i ka a ka dɔn ko i bolo i k'i cɛsiri ni ala sɔnna i ye ŋaniya min fɔ yɛlɛko don mais nin de ye fasojɔ ye quoi walayi ni ninnu fila bɛnna kan kelen ma kan kun tɛ dɛ an bɛ l'olu tɔmɔ jamana in kan merci bien Gawusu 73 33 56 20 73 33 56 53 05 05 58 le dernier auditeur sûrement Ansu salam alaikum wa alaikum assalam daba naam salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ya ajina miziki tiga kumina ana miziki dumamba nje miziki jumɛn bɛka min ye ni kɔrɔbɔrɔw ta ye aya a ma tigɛ o ala k'an bɔ su la ala k'o kɛ merci bien aw kɛrɛfɛ i k'a dɔn n tɛna gosira waati dafara anw b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn dankɔrɔba bɛ n'i coko
i k'a dɔn DJ Papi Tex DJ Papi Tex nin jɛni n ko non c'est-à-dire c'est vraiment intéressant i kana DJ Papi Tex yɛrɛ lajɛ studio kɔnɔ c'est-à-dire ale yɛrɛ bi duloki bɔ a yɛrɛ bi dɔn min kɛ fɔlɔ a bi kuma min kɛ a bi dɔn min kɛ fɔlɔ non et c'est ça la radio parce que ce que les gens ne comprennent pas radio baara fɔ a ka diya i ye de mɔgɔ t'i don radio baara la parce que ninnu baara ka kɛ non fo k'a sɔrɔ radio yɛrɛ kanu b'i yɛrɛ la fɔlɔ n'o kɛr'i la dɔrɔn i bɛ nɔ bɔ radio kuma na alors anw b'an ko kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye k'a bɛɛ fo k'a waleɲumandɔn a ka ayiwa lamɛnni na ni an filila walima i k'a dɔn an kɔni o y'an ka hakilina ye an bɛ se ka fili an kɔni an ye jateminɛ minnu kɛ duwaku furanjɛ la kunnafoni minnu dira o ye nin ye an bɛ fɛn kelen de ɲini ala ka jamanadenw bɛɛ ya rabbi an ka ɲɛmɔgɔ ani diinɛ ɲɛmɔgɔ ala k'u bɛn k'u taafa kɛ kelen k'u bilasira kelen kan n'o kɛra bɛɛ i k'a dɔn anw kɔfɛ mɔgɔ an bɛɛ bɛ lafiya i k'a dɔn kumajugu ni ayiwa ɲɔgɔn nani a tɛ foyi ɲɛ i k'a dɔn maa minnu bɛ Diko nɔfɛ maa minnu bɛ Usumani Madana Sherifa Hayidara nɔfɛ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ko de don i k'a dɔn jamana ko don an bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn jamana in ɲɛtaa ka sabati min ye Sidi Diko ye ale bolo tun bɛ nɛgɛla Bayo ale tun b'a ni bɔda cɛ an ka kɔlɔsilikɛla sɛbɛnfuraw ni sariya bolo la o ye Abudu Ture ye jɛmukan in maa min y'a miiriya ta k'a labɛn ka ɲɛsin o ma o ye Daba Tunkara ye an dɛmɛba o ye Te Koyima i k'a dɔn ale de ye nin jɛmukan in jɔkɔrɔmatindi an ka foli bɛ ka ɲɛsin groupe Tanja PDG ba Boubacar Tanja Sancho